sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye, mɛ kalo tile 7 san 2026. Fala ni seliba tɔ cɛra tile 20 ye han. Ni mɛ kalo in tile 26 tɛ, a tile 27 don. An t'a kɛ tile 27 ye, ɔhɔ, an k'a kɛ tile 27 ye parce que siga t'ale la. Ɔhɔ, ɛɛ, an ka hijitala 4000 min tun bɛ yen, n'o olu kun dulonnen don a fala ye. Egyptair ko ko a seginna a kɔ han u nana ka na min ye o maaw olu tali baaraw kɛ ɛɛ maa caman y'an wele nin dɔgɔkun in na e yɛrɛ i yɛrɛ welela fana k'u bulokelen don u tɛ ka se ka siraw sɔrɔ ɔ bi fana k'a daminɛ fajirimagɛn na fo ka na se sisan ma wolomasiri tabaw fana jiginna sira caman kan Falaye aa banbaanciwale kaba bɛ ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye kuma tɛ kangabakaw fɛ yen ani ni kita sira baara bɛ ka kɛ olu kɔni kan kabini surɔ ni ala sɔnna a ma an n'an da don o kibaruyaw la bi sɔgɔmada in na sabula maa caman ye degun sɔrɔ sira ninnu kan u ka minɛnw cɛn u bolo u yɛrɛ dɔw bɛ yen an na olu ka kow lakali ɛɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ lakanako ta nasira la DIRPA ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ commandant Jibirila Mayiga ale kɛra kumatigi ye zen baara minnu bɛ sen na an na tila ka o kumabaw lamɛn ka taasibila ni bonyamasegin ale ni ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni jamanadenw ma ka kɛ ni Sajo Kamara ka somayɛlɛmali ye Falaye Segu Sikaso ani Moti olu bɛɛ lajɛlen ye seli kɛ ani dugawu don kɛ an na olu ko jira aw la bi a bɛ se k'a faamuya cogo min mun bilalen don ko ka sojɔ ko kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ Falaye ko kɛmɛ kɛmɛ sara la ko 99 waa joli ko o de sojɔ sɛbɛn yamaruya sɛbɛn t'o de bolo Bamakɔ kɔnɔ yɔrɔ ka ca sa dɛ a o tuma maa kelen kelennin minnu bɛ taa sojɔ sɛbɛn ta olu ka so tɛ firi anw de taw bɛ firisa kɛ ayiwa u kɔni ko sisan k'u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna a ko la lala peut-être ko tɛ ten su in na an na kibaruya dɔ sɔrɔ u ka ko la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna n'o tɛ a ko gɛlɛyara o kɔrɔ ye sa dugukolo ye n filɛ n taara n jɔ n y'a jɔ conseil des ministres Falaye sous-préfetw caman jɔyɔrɔ dira olu ma min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi kura maa min bilara baro kɛlɛtigi nɔ na o ye Elize Jean Daw ye miyankakɛ ale yɛrɛ fana ko in dɔnbaa kɔrɔ don sabula baro tun ka dankan don kankɔrɔsigi tun don baara minnu bɛ kɛ kɛnɛkannaw la olu ɲɛmaaya tun b'ale bolo nin waati in na sa ale de sugandira kunun wa dɔ farala a ka jala fana kan Falaye awɔ a bɔra brigade la ka kɛ division ye koyi lolo bɔra 2 la ka kɛ 3 ye ɔhɔ corps d'armée olu de ta ye lolo 4 ye général d'armée ta ye lolo 5 ye a dan y'o ye n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn i bɛ kɛ cɛ dɔ burankɛ denkɛ ɲɔgɔnna ye i disi bɛ fa lolo la de a dan tɛ dɔw la yɛrɛ o y'i kɛlen maréchal ye ɔhɔ an ka armée ma o ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ an kɔni ye général d'armée sɔrɔ k'a daminɛ Musa la ka na se Asimi ma n'Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na an n'an da don o kibaruyaw la sɔɔni sisan k'a bɛɛ lajɛlen walawala bɛɛ lajɛlen k'i to i sigiyɔrɔ la ka se ka faamuyali sɔrɔ Jani ale ka baara ye o ye. Dugubila ka fisa laada wuli ye bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Georgiakaw fɛ yen États-Unis Atlanta min ye Mamadu Balo ye maliyɛn minnu bɛ yen olu jabala n'u ka ɲɛmaa ye ale ye Falaye waleya degun min ye an ka jamana sɔrɔ n'o ye degunba in ye ale y'a jira sa k'a fɔ k'u tun bɛ labɛn na u fana tun b'a fɛ ka bɔ k'u ka dusumakasa jira min ye ka taasibila kɛ nka min ye Georgia kɔnɔna na Atlanta babu minnu papiye minnu kan ka ɲini u ma tila olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la nka sɔgɔmada in na Mamadu Balo ka bɔ fo Atlanta Georgia an y'a sɔrɔ a hakilina la ka kɛ ni waleya min an ka jamana sɔrɔ ani bilasiralikan min b'a fɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Salamu alaikum, salamu alaikum Kasim i Tarawele kari baasi tɛ yen vraiment n ko n bɛ bɔ kɛ n hakililata fɔ événement minnu kɛra an ka événement mun kɛra an ka jamana na bon anw yɛrɛ minnu bɛ Atlanta Georgia yan nɔ an kun y'an ŋaniya n k'an bɛ fɛ ka taa an ka Capitol Hall la ka taa marche dɔ kɛ k'an ka dusumakaya jira Américains na mais ala ko tiɲɛ an ma se ka autour fɛn sɔrɔ fɔlɔ an ma yamaruya sɔrɔ fɔlɔ kow kɛ kow ma nɔgɔn sisan an ma yamaruya sɔrɔ fɔlɔ mais a quand même an bɛ se ka bɔ k'an hakililata fɔ. événement ninnu kɛ fɛnw na. D'abord, an bɛ dugawu kɛ an ka mɔgɔ minnu tora a la, vraiment Ala ka hinɛ u na, Ala ka yafa k'u ma, surtout an ka ministre de la défense, n'o ye Sadio Kamara ye. Vraiment, a tora fasoko mun na, Ala k'a sara ye alijinɛ na. A sara ka denni minnu to a kɔ, Ala k'u balo, Ala k'u balo. Hakilila ɲuman mun fana tun b'a la jamana jɔ la, Ala k'an tɛmɛ o kan, Ala k'an tɛmɛ o kan. Vraiment, ne kɔni hakilila ye mun ye, o ye renseignement yɔrɔ ye. An ma fɛnba dɔn armée kow la, mais n b'a dɔn k'a fɔ quand même renseignement ka dɔ fara o kan, renseignement ka dɔ fara o kan, parce que Kati ye an ka armée ka cœur de ye. Armée ka, c'est à dire fɛn caman bɛ Kati in de la. Donc y'a dɔn, n'a fɔra ko ninnu sera ka don an ka jamana ka Kati yɛrɛ fo ka tiɲɛni kɛ, y'a dɔn, o cɛjuguyara dɔɔni. Vraiment, an bi a fɔ autorité mɔgɔw ka fanga bonya, renseignement fanga bonya kosɛbɛ. N b'a dɔn u bi dɔ la dɛ, mais u ka camanba de fara a kan pour que an bɛ se, Ala b'an kisi ni ɲɔgɔnna ma cogo min na. N b'a fɔ, n b'a dɔn janfanjuguw donna situation na, mais n'olu fana ye caman fanga, u fanga fara a situation kan, n'o ye ka renseignement u fanga fara renseignement in ko in kan, vraiment caman bɛ bɔ a situation na. U b'a fɔ cogo min na, hali pays développés la, États-Unis ni Faransiw la, attentats bɛ k'a bɛɛ la o, mais n'a kɛra o duguw la, u bɛ se ka fɛn caman fana de kɛ pour que a ɲɔgɔnna kana se ka k'u ka duguw la cogo min na. O b'a o de b'a to a ka suma olu ka duguw la, parce que renseignement ko ninnu développé don kosɛbɛ. An bɛ fɛ fana an ka jamana fana kan olu situation ka développer, surtout n'u u yera, pour que solution bɛ se ka sɔrɔ a la joona, san'u ka don an ka fɔ an ka faaba yɛrɛ kɔnɔ, ka don an ka, comment dirais-je, an ka armée yɛrɛ cœur bɛ yɔrɔ min na, n'o ye Kati ye, ka taa tiɲɛni kɛ yen. Donc mun ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ka dɛmɛ, y'a dɔn, u b'a fɔ Africa Corps, i b'a mɛn kuma bɛɛ, même Kidali la, Africa Corps de nana an dɛmɛ, olu y'a kɛ tan, olu. An bɛ dugawu kɛ fana, o fana ka an ka mɔgɔw former, an ka mɔgɔw fana ka former, parce que chinois ka fɛn don ntalen don. Sɔnni i ka jɛgɛ minɛ ka di mɔgɔ ma kuma bɛɛ, i k'a yɛrɛ dege jɛgɛ minɛ na. Bien vrai que olu bɛna an dɛmɛ, an ka mɔgɔw fana ka former. U bɛna an dɛmɛ mun na, an ka mɔgɔw fana ka former u la kosɛbɛ, pour que an yɛrɛ bɛ se k'olu ta an yɛrɛ, o baaraw k'an yɛrɛ cogo min na, an yɛrɛ bɛ se k'o baaraw k'an yɛrɛ cogo min na. Bon, o de tun ye ne ka hakilila ye. Hakɛto bɛ nin ka sala wa salim. I Tarawele, merci. Falaye ko Maliko ye Ala ko ye. Waati o waati n'an tun sera ka don Sajo Kamara ka biro kɔnɔ, Falaye, n'a y'an bisimila, n'an n'a masalala, a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Maliko ye Ala ko ye. Falaye, Maliko ye Ala ko ye. Sajo dumina nin kan ka caya. Sajo tɛ yen bi. Biramu Keyita, ale bɛ balo la. Falaye, Faraba Sangare bɛ balo la. Tiɲɛtigi Tɔma Bubakari Sidiki Segali, ale bɛ balo la. Min ye DIRPA ɲɛmaa Sulemani Danbele, ale bɛ balo la. Falaye, minisiri ka nin kuma in, minisiri ka nin laseli in, nin kun b'a nin kan, a b'a dusu kan, sabula a tun bɛ min ɲini maaw fɛ: a ye n dɛmɛ n ka armée sigi n faso kɔnɔ, min bɛ an ka faso bɔ degun na, min b'a bɔ janfaw na, min b'a bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na. Falaye, Sajo taara, nɔnfɔn bɔra, forokura binna, min ye yiriw ye, a mɔlen bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ, nka a y'a bila yɔrɔ min yaasa ka se k'a ta yen. F'an k'an cɛsiri, f'an k'an jija. Falaye, bamananw ko n'i y'i jɔlen janfa n'a sirili ɲɛna. Anw ka jamana ye kamanagan jamana ye dɛ. Maa minnu filɛ nin ye bi, n'olu bɛ tɛntɛgili Mali la, maa minnu filɛ nin ye bi, n'olu bɛ wulikajɔ la, maa minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ ka marifa ta jamana kama, Falaye, a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye maliden ye. Minisiri kɔrɔ donnen terorisiya la, diinɛ ɲɛmaa kɔrɔ donnen terorisiya la, politikimaa dɔ kɛlen ka t'u yɛrɛ sɔrɔ terorisiya bankun kan, banbaanci jɛkulu minnu ko ka jamana tila, maa minnu ko k'u tɛ Mali fɛ, Faransi ka yamaruya kɔnɔ, Côte d'Ivoire ka yamaruya kɔnɔ, Mauritanie ka yamaruya kɔnɔ, Algérie ka yamaruya kɔnɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛnw dilan k'o ban pewu. Falaye, n'i y'a dɔw kumakan mɛn, i b'a dɔn k'a fɔ ko dimi kuma don. Laɲini tun ye min ye, ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan mɛ kalo tɛmɛnen, mɛ kalo in tile 5, Ala y'a ta latigɛ. Falaye, Falaye, sabula mun na? Sajo ye min fɔ, Maliko ye Ala ko de ye. Olu ye fɛɛrɛ caman tigɛ, u ye daluya caman sigi sen kan, u ye wulikajɔ caman kɛ, u ye wolomasiri labɛnni kɛ, nka Falaye janfa maa min bɛ s'a kunbɛli la a man ca. An k'an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi, an fana k'an jija an ka kunbɛliw kɛ, an ka wulikajɔw kɛ, sabula mun bɛ senna nin ye, hali ni maa ma fɛn fɔ maa ye, bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min don. Fantanw, sentanw, jigintanw ka t'olu sɔrɔ misiri kɔnɔ k'u nikɛnɛ karaba, min ye maa minnu bɛ yen u m'a min u m'a bɔ, ka taa bɔmu jigin, bɔmu min mankan nana bɔ fo Bamakɔ fan 14, k'an ka tila k'an sigi k'an sen fila da bolo kan ka o lajɛ ten. Fɛɛrɛw ma tigɛ, ɲɛ ma sɔrɔ ko la, yɛlɛma ma don ko la, an ma falen kɛ, an ma ɲangini kɛ, o fana ka gɛlɛn Falaye. N ye min f'i ɲɛna, n bɛ segin a kan, fanga sinsinnan ye jamanadenw ye. Maa caman y'a jira k'a fɔ ko Kati waleya in kɛ don, n'i y'a ye olu ja ma farinya, n'i y'a ye u ma fanga daragiko kuma fɔ, u ye jamanaden minnu ye, u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, ni fɛn wɛrɛ kun bɔr'i da min tɛ fanga in senkɔrɔma dondonni ye, i tun bɛ taa ɲanga fɛ. O la, o bɛ se ka sinsin ni mun ye? O jamanadenw ko mun? Ko ka ji d'u ma. O jamanadenw ko mun? Kuranko ka sigi sen kelen kan. O jamanadenw ko mun? Taji min bɛna a ka baara baara cogo kɛ Falaye, minnu b'a baara la n'u tɛ se, u ka taa ka bɔ yen, maa wɛrɛ ka bila u nɔ na. Fɛn caman bɛ yen, jamana yɛrɛ k'i yɛrɛ sen bɔ olu ko la Falaye. An t'i ko jamana minnu ba sigilen don, tuma o tuma maaw bɛ wuli, an bɛ taa nin taama in na, maaw bɛ wuli, an bɛ taa nin ɲɔgɔnye in na. An k'an ɲɛsin jamana mago bɛ fɛn minnu na ma. A b'an kisi fɛn caman ma, a b'a to jamana ka sɔrɔ bɛ don sondaw fɛ. Ɛ e dara maaw la, a fɔra k'i ka da u la, i n'u ka jɛ ka baara kɛ, a ka ɲɔgɔn faamu, nka e ɲɛ b'u la, u sen kelen bɛ e fɛ yen, u sen kelen bɛ fan wɛrɛ fɛ. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan bi Falaye, maa dama min kun labɛnnen don ka ninnu kunbɛn, Ala de b'a dɔn. Nka sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na, wulikajɔ ni baara min bɛ sen na, laɲini minnu bɛ ka sigi sen kan, fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan, u bɛ ka fɛn minnu labɛn ko ka kɛ, ko baara ka kɛ o kan, u k'u jija a ka sinsin dɛ. Sɔgɔmada in na, ne bɛ fɛn fila f'u ye Falaye, u k'u hakili t'o la. Pankurujigi kɛnɛ, u ka fɛɛrɛ ɲini ka scanner bila yen. Sɔrɔdasi minnu jɔlen don ni nɛgɛnin ye ka maaw ka mobili lajɛ, a tɛ baara ye dɛ. Filanan ye mun ye? K'a daminɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ fo Kuluba Falaye, i b'a ta i kun fo kun, sɔrɔdasi t'a kan, u k'o fana fɛɛrɛ sɔrɔ o fana na. Maaw ka sɔrɔ minnu bɛ sigi su fɛ ani tile fɛ ka nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. A sabanan ye min ye, minisiriw ka baarakɛyɔrɔ fana na, u bɛ maaw la kɔlɔsi ni min ye, berenin minnu b'u bolo, u ka scanner ɲini. Maa bɛ kisi, nka i yɛrɛ b'i yɛrɛ kisi dɛ. Bamananw ka kuma don Falaye, si b'i la nka entretien t'i la, o y'i yɛrɛ nɔ ye dɛ. An ka hakili to fɛɛrɛ sigilenw na. Maa caman bɛ kule la tile fila in na Falaye, u tun ye layidu ta, nka bi Ala barika la u tɛ se k'u kun bɔ, sabula min ye jamana ɲɛmaaw ye, u y'u jɔ u jɔyɔrɔ. Nka foli belebele o ye malidenw ta ye, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ala k'an kisi, Ala ka Maliko kɛ Ala ko ye Falaye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya, ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. DIRPA fana ye ɲɛda falen dɛ. Tour sera anw ma sa koyi. Min ye conférence de presse kɛ kunun, n kala ɲɔgɔn don, ale kɛra commandant ye sa o. Jibirila, ee, nin ye n ka petipetinin de ye. Aha, bi DIRPA ka jɛkulu minnu bɛ yen, n'u b'u ni jamanaw ni maa wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ baara kɛ. ani wolomasiri tabaw o bureau min bɛ yen, o ɲɛmaa de ye ale ye. Falaye, nin cɛnin kalalen don dɛ, nka gendarme de don. Coup d'état ɛri fɔlɔ, maa min tun bɛ kunnafonidiko kunna Kati, Ala ma hinɛna Sajo Kamara kɛrɛfɛ ani Ismaël Wagué, ale don. Djibrila Maïga, ɔnzɔn petit petit ninnu hein. Donc ni ye DIRPA ye ka ɲɛda kura falen, c'est que baara taabolo fana bɛ ka falen. An b'a fɔ nin ka sinsin kosɛbɛ. Djibrila fana ye journaliste kalan fana kɛ Falaye. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Kunun ko barosigi la, DIRPA ka barosigi, a kuma tun b'ale de bolo. A ye min fɔ kuma la kumabaw la, Keba Jalo tun bɛ, a ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'aw lamɛn. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko binkanni wale cɛjugu mun ɲɛsinna an ka jamana ma samedi don avril kalo tile 26, o kun tɛ ko wɛrɛ ye, ko mun don mun bɛ ka basigibaliya k'a don an ka jamana kɔnɔ, n'a bɛ fɔ ko déstabilisation. O basigibaliya mun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ, an ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbagaw, u ye attaque simultanée et coordonnée, c'est à dire u ye attaque kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ 7 kɔnɔna na. Wa o kɔnɔna na, an ye k'a fɔ ko minnu donna Kati kɔnɔna na, u kun nana ni bolimafɛnw ye, bolimafɛn minnu bɛ mugujugu pɛrɛnta bɛ minnu kɔnɔ, n'a bɛ f'o ma ko véhicule kamikaze. O mugujugu pɛrɛnta ninnu, o dɔ kun ɲɛsinna général Sadio Kamara, an ka ministre de la défense ka so ma. O filanan wɛrɛ kun ɲɛsinna an ka jamana ɲɛmaa ma, n'o ye général Assimi Goïta ye. O kun de kun ye ka an ka jamana déstabiliser. Mais an ka cɛbɔw, an ka bolomasiri tabagaw, u ka cɛsiri, u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali, o y'a to u sera ka dankari jugu la. An y'a ye k'a fɔ ko u dɛmɛna dɛmɛcogo caman na, mɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, wa minnu ye kunnafonidila dɔw ye, n'a bɛ f'olu ma médiaw, minnu bɛ diɲɛ yɔrɔw la, média mainstream, o fana y'u o y'u jukɔrɔma don don. Mais o si la, an ka cɛdenw, u ma kɛlɛ to yen, u ye kɛlɛ kɛ. O kun bɛ fɛ mun ka kɛ, o de kun ye 2012 scénario in ye. 2012 scénario, comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, u y'an kɛlɛ terrain kan, mais beaucoup plus u y'an kɛlɛ ni médiaw ye. Souvent u kun b'a fɔ arajo ni telew la, surtout arajo ni télé dɔw bɛ, n tɛ n'u tɔgɔ fɔ, ko nin yɔrɔ in binna. U b'o fɔ pour que éléments ka bɔ yen. Mais nin sen na, an ka mɔgɔw y'o faamu, u y'a ye ko janfan bɛ nin ko in kɔnɔ. U tor'u nɔ la, u ye kɛlɛ kɛ fo ka taa se u y'u seko n'u dɛmɛ yira. O kɔnɔna na, n'an ye Kidal dankan ta, Kidal dankan na, an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye, kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye. An ka mɔgɔw, u y'u u bɛ dispositif de réorganisation et d'adaptation na. An ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Labezanga, u bɛ Niger frontière la. An ka cɛbaw bɛ yen, u bɛ ka lakana sabati yen kosɛbɛ. Jugu ye an kɛlen ka dankariw la le 25, u bolila ka taa u ɲɛma dogo k'a fɔ k'u bɛ siraw tigɛ. O siratigɛ kɔnɔna na, u kɛlen don ka taa Kita sira kan ani Kayi sira. Mais an bɛ se k'a fɔ an ka cɛdenw, u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali, o kɔnɔna na, an sera ka Welesebugu ni Buguni, ale ni Bamako ni Segu, o siraw labila. An bɛ kuma na nin wagati min na bi, an ka cɛdenw bɛ ka kɛlɛw kɛ, ka fɛɛrɛw tigɛ, ka dabaliw bɛɛ tigɛ pour que Kayi ale ni Kita, o ka labila. Point filanan, n'o ye bisigili ye, an ko dusukasi bɛ mɔgɔw kan. Mɔgɔw ye kɛlen don, u y'a ye fɛn minnu kɛ attaque in kɔfɛ. O dusukasi kɔnɔna na, an ka mɔgɔw dɔw bɛ ka, mɔgɔ dɔw bɛ ka faga ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ terroristew tɛ, jatigɛwale kɛbaw tɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na, an b'a fɔ population ye a ka jateminɛ kɛ kow la. Wa n'u ye maa o maa minɛ ko siga b'a la ko terroriste don, ni siga b'a la, ni siga kɔni kɛlen don a la, u ka fɛɛrɛ kɛ k'a ko fɔ k'a di. N'u y'a minɛ, u k'a di. Wa n'u ma se k'a minɛ fɛnɛ, n'u bɛ fɛ, n'u y'a ye de, u k'a ko fɔ finitigilakaw ye. Wa finitigilakaw de b'a dɔn fɛn mun kan ka k'a la. Comme n y'a fɔ cogo min na, terroriste minɛnen, souvent i b'a sɔrɔ kunnafoni caman b'a kɔnɔ aw bolo, a b'olu fɔ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka attaque wɛrɛw éviter. N'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye, aw k'a kofɔ. O kofɔli fɛn dama damani bɛ yen aw bɛ tɛmɛ ni mun ye, n'o ye waati ye. Aw y'a ye waati jumɛn, aw y'a ye yɔrɔ jumɛn, e n'aw bɛ se k'a estimer a mɔgɔ hakɛya ye joli ye. O bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ kow nɔgɔya sɔrɔdasiw bolo minnu kan ka taa baara kɛ. Donc comme an y'a fɔ cogo min na, lakana, fo maliyɛnw de k'a faamu ko an ka jamana, an bɛ guerre de la. Fo maliyɛnw de k'o faamu k'an ka jamana, an bɛ guerre de la. Lakana tɛ maa kelen ta ye, wa lakana tɛ tenitigiw dɔrɔn ta ye. Lakana, an bɛɛ dama ka kan la. A ma fɔ ko mɔgɔw ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ, mais a fɔra n'i ye mun ye mun tɛ ko ɲuman ye, n'i bɛ se k'a signaler, a signaler population ma. An ka a kɛ cogo bɛɛ la, an ka an kana sɔn pewu an ni terroristew ka jɛɲɔgɔnya kɛ. O jɛɲɔgɔnya in, o bɛ taa, o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka motow san ka d'u ma, k'u dɛmɛ k'u héberger yɛrɛ, o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka u ka kunnafoni jugu k'o cari réseaux sociaux sanfɛ, k'an k'o dabila. Ayiwa, nin tun ye Jibirila mankan ye. Falayi, kunun ko conseil des ministres la, jamanakuntigi a ye décret fila ta. A fɔlɔ ye min ye, o ye ka général de brigade Élisée Jean Daou k'ale bɔ général de brigade ya la k'a kɛ min ye général de division ye, n'o ye lolo 3 ye. O kɔfɛ tuguni, filanan min taara, o ye Jean Élisée Daou, u ye a kɛ min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye. Ale bilara Baru kɛlɛtigi nɔ na, o min kun ka dankan don ka se waati jan ma. Maa min sugandilen filɛ nin ye, maa tɛ min ye dunan ye ko in kɔnɔna na. Falayi, wolomasiri taba duguma fo sanfɛ, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye miyankakɛ ye, a ka baara ye min ye, a ka jɔyɔrɔw ka tugutugu ɲɔgɔn kɔ tancogo la, k'a daminɛ garde nationale kɔnɔna na ka na se fo ni jɔyɔrɔba ninnu ma. O ma bali maa la, o bɔra a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka faamuya cogo n'a ka kɛlɛ kɛcogo n'a ka kɛlɛ dɔncogo, o hukumu kɔnɔna bɔ o la. Maa min ye Jean Élisée Daou ye, Falayi, ale ko de ko min ye sɔrɔdasikɛ ye, i ka dɔn ka dɔnkala kari, i ka se ka baara kɛ. I ye dɔnniya minnu sɔrɔ kalansow na, f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa o baara kɛ, o de ka ɲi. Wolomasiri tabaw, u ye maa de sɔrɔ nin ye, maa min kunkolo falen don tewu, wa min ye fɛɛrɛ ɲɛnamaw ye, o fana b'a bolo. Min ye général de brigade Jean Élisée Daou ye, Falayi, a taara jamana ɲɛmaaw fɛ k'a kɛ min ye général de division ye. O ma bali maa la, sabula jɔyɔrɔ ko a tɛ taa o kɔ. A filɛ ka nin jɔyɔrɔ min sɔrɔ nin ye, nin ye sannayɛlɛ jɔyɔrɔba ye wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na, wa min ye dannayaba, o de taara filɛ ka d'a kan nin ye ɲɛmaaya danganya kɔfɛ. Officier supérieur min don, a dɔnna k'a sababuya kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, a ka tɛmɛsiraw, a ka baarakɛcogo, a ka sɔrɔdasiya yɛrɛ baara n'a kanucogo n'a a ɲɛmaaw bonyali, o y'a to a ye dɔnniya caman sɔrɔ yɛlɛmaliko ta nasira la wolomasiri tabaw ka gun kan. Lakana, basigi, lafiya ani ka se ka maaninfinw k'olu ni kana, o ye a ka kalekan ye kabini an jeni. Wa a talen min filɛ nin bi ka bila wolomasiri tabaw ka daga kunna, Falayi, k'a daminɛ duguma fo sanfɛ, a b'a dɔn min bɛ a la. Min ye Élisée Jean Daou ye, Falayi, a bangera janvier kalo tile 7 san 1970. Opération ye, a kɛra o ye k'a daminɛ sa san 2009 ka na se san 2011 ma. Min ye san 2012 ka taa se san 2013 ma, a kɛra commandant ye Mopti ale kɔnɔna na. O bɛɛ kɔfɛ sa, u tilara ka n'a kɛ min ye chef de cabinet état major yɛrɛ la garde nationale la, Falayi, san 2013 ka se san 2015 ma. Min ye san 2016, ɲɛmaaya jɔyɔrɔ dira a ma k'a ka min ye danganya kɛ yanni ɲɛmaa ka sɔrɔ, n'o ye nɔrɔbila ye, min ye intérim ye, a y'o kɛ garde nationale ale kunna. O la sa, colonel jala sɔrɔlen septembre kalo tile fɔlɔ san 2020, u y'a ta k'a kɛ min ye garde ka chef d'état major ye. Falayi, jɔyɔrɔ min bɛ Famukɛ bolo bi, a y'o kɛ ka tɛmɛ. O la sa, n'i ye Élisée Jean Daou lajɛ, k'a daminɛ février kalo tile 21 san 2023, o de la sa a ye nin jɔyɔrɔ in kɛ garde kɔnɔna na. O la sa, san 2023, Mali y'a ta fɔlɔ k'a kɛ a ka lasigiden ye Gabɔnkaw fɛ yen. An nana ye k'a fɔ yen kɛlen don cogo min, u y'a bɔ yen caw ka taa n'a ye Sinikaw fɛ yen. Waati min na a bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan octobre kalo san 2025, jamana ɲɛmaaw k'a ma ko i ɲɛ bɛ nin na dɛ, nin ka ɲi terrain de kan, u y'a lasegin. Maa ma falen kɛnɛ kan, a bɛ min dɔn ani a ka dɔnkala ye min ye, a b'o de dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, min ye lamɔli, ka se ka baara kɛ ka sɔrɔdasiya yɛrɛ dɔn la k'a dulon don a la kosɛbɛ. Kidali, Moti, Mali kɔrɔnfɛ fan bɛɛ lajɛlen, Élisée Jean Dawu a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ma, kɛlɛ jugumanbaw, kɛlɛ minnu bɛ yen n'olu labɛnnen tɛ ka ɲɛ, min ye janfankow ye, k'olu bɛɛ lajɛlen kɔ kari. Min ye Jean Élisée Dawu ye, o dɔnbaa don, wa dɔnbaa kala lakari don. Bi maa min sugandilen filɛ nin ye fala ye, i bɛ se ka fɛn bɔ kɔni fɔ sa ko a ka tɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ye, sabula n'i y'a ka taama sira lajɛ, a ka kalan kɛcogo lajɛ, a ka maaninfinya kɛcogo lajɛ, ka tila k'a ka adamadenya yɛrɛ fana kɛcogo lajɛ, i b'a ye k'a fɔ ko maa min don wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye, taa sira in ka ɲi kosɛbɛ. O la sa, kalifa min kɛlen don a la, ko ka dugawu kɛ Ala k'a s'a kɔrɔ. Min ye ɲɛmaaw ye danaya min d'a kan, Ala k'a sinsin a bolo, Ala ka jamanadenw ka nafa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri kɔnɔna na, ka kɛ ni jɔyɔrɔ min n'o o dira a ma nin waati in na. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna. Fala ye, nin waati laban in na, maa caman y'an wele ka bɔ Kita, Kita Bamakɔ, ko sira kɔni k'u tɛ ka se k'a sɔrɔ. Min ye degun ye, a barika bonyana kosɛbɛ. Maa caman bɛ yen minnu ye bolimafɛnw ta kɔni, u ko ko Kita falen don tewu, mɔbiliw kɔni jɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ, maaw t'a dɔn minnu bɛ sira la. Bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don yɔrɔ min kan, ko Soribugukaw fɛ yen, Kita kɔnɔna na, muso dɔw bɛ yen ani feerelikɛla dɔw bɛ yen, olu ko k'olu kan ka taa kɔɲɔminɛnw de b'olu bolo, ko nafɛn minnu sanna k'a bɛɛ lajɛlen tolila ka ban kabi ntɛnɛn tɛmɛnen. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni tɛ ka se ka sira sɔrɔ. Maa minnu bɛ yen fana n'olu bɛ doniba fana ta, n'o ye mɔbilibatigiw ye ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen ka na fala ye, olu caman y'a jira sa k'a fɔ k'u ka mɔbiliw kɔni jɔlen don sira la, u tɛ ka se ka sira sɔrɔ. Nka su rɔ, armée ye wulikajɔ a daminɛ yaasa sira ninnu bɛ se ka labila cogo min, maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min. Banbaanciwale ka wale kaba, hali kununko minnu tun taara k'u bɛ taa bin Keɲebakaw ka kan kan, n'olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ, u ye tasuma don maaw ka mɔbiliw la. Nin bɛɛ lajɛlen larawulili bɛ senna nin waati in na. O la sa, wolomasiri tabaw yɛrɛ ka kumalasela senfɛ, n'o ye commandant Jibirila Mayiga ye, a ko ko sira damadɔw bɛ yen, olu kun minɛnen don, u y'olu bila koyi. Ko bi ko banbaanciwale ni wale kɛbaw, u kɛlen don ka nin waleya de kɛ, sabula fanga tɛna na se ka kɛ u la ka don. Maa minnu bɛ yen n'olu porokotora ka b'u bolo Bamakɔ kɛlɛ in kɔfɛ fala ye, k'olu de bɛ ka nin waleya ninnu kɛ bi ani nin tiɲɛni ninnu kɛ. Ko nka ko n'Ala sɔnna a ma, armée bɛna na fɛɛrɛ sɔrɔ o la, wa min ye dugudenw ye, u bɛna na lafiya. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, Kulukorokaw fɛ yen, wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma, o baara kɛra. Min ye avril kalo tile 5 ye, mai kalo tile 5 ye, Kulukoro kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka taa taasibila kɛ, welewelemada ka ɲɛsin dugudenw ma, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min, wolomasiri tabaw bɛ se ka senkɔrɔma don bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min. Min ye maa 100 ɲɔgɔn na, diinɛkuntigi, laadakuntigi ni kabilakuntigi ni sifinw, u bɛɛ lajɛlen yera nin kɛnɛ kan ka taasibila kɛnɛ in k'ale sigi. Segukaw fɛ yen, min ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko les sages de Segu, olu ye wulikajɔ kɛ ka taama kɛ kununko Segu kɔnɔna na. Maliyɛn maa 20 miliyɔn 23 k'an bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri tabaa ye. Baara in sa, a taama kɛlen ka ban pewu, min ye gouvernorat, u taara ye ka taa sɛbɛn di, sɛbɛn min kɔnɔna na u y'u ka laɲini kɛ. Nka u y'a daminɛ ni taasibila ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma. Min ye wolomasiri tabaa minnu bɛ yen n'olu fatura ani jamanaden minnu fatura waleya in kɔnɔna na, u y'olu fana ka taasibilaw kɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye malidenw maa miliyɔn 23 k'an bɛɛ lajɛlen ye Sajo Kamara ye, o kɔni tun b'u ka sɛbɛnw kan, sɛbɛn min b'u bolo n'u tun bɛ ka yaala ni o ye. Waleya mun kɛra n'o ye binkanni waleya in ye, u y'o kɔn fo ka se a dan na, k'a jira sa k'a fɔ ko laɲiniba minnu b'u bolo, u y'o kɛ sɛbɛn kuturuba kelen ye k'o di Segu gouverneur ma, n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Tarawele ye. Ale yɛrɛ ye min fɔ ka taamalaw kunbɛn Falayi, an ka jɛ ka o lamɛn. Balazan info maaw, olu ka ja don. N b'aw fo ka segin k'aw fo, aw ni ce. Les sages de Segu, aw ni ce, aw ka baara nin a ɲɛna. N'aw tun ma nin kɛ, o de tun bɛ bali anw na. Président tun sigilen bɛ ni aw ka nin kɛwale de ye. An b'aw fo ka segin k'aw fo. Kumakan min fɔra kɛnɛ in kan yan, papiye min dira, ni Ala sɔnna, an b'a lase a seyɔrɔ la. N bɛ min ɲini aw fɛ, bɛɛ k'i jɔ, bɛɛ k'i cɛsiri. N b'a dɔn Segu yan, aw cɛsirilen kɔrɔ don. A ye dɔ fara kan. Janfa min bɛ jamana kunna, janfa in ka dun, janfa in ka girin. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka bolo di ɲɔgɔn ma. N'o kɛra, an bɛ se ka jamana bɔ janfa jugu nin kɔnɔ. Kumakan min bɛ ne bolo fara kan, dugawu min kɛ, n bɛ o amina fɔ, ka tila ka dugawu kɛ n fana président tɔgɔ la, n ka président tɔgɔ la, n'o ye général d'armée Asimi Goyita, k'a ɲini général d'armée Sadio Kamara, Ala ka hinɛ a la, Ala ka saya k'a ma lafiya ye. Fɛn fɛn binna nin jihadi in na, Ala ka la u taara k'an to kɛlɛ min kɔnɔ, Ala ka kɛlɛ nin, Ala ka sebaaya di an ma, Ala ka sebaaya di an ma. N ka foli b'aw ye. Aw yeli bi, a ye courage di anw yɛrɛ ma kosɛbɛ. An fana, président ka yamaruya kɔnɔ, an b'a ka su ni tile. An ka nin duguba in, n'a y'a kɔlɔsi su fɛ, an ka cɛdenw bɛ fan bɛɛ de fɛ, u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ boli. U ma dabɔ dɔwɛrɛ kama k'aw lakana. Donc aw k'an dɛmɛ hali bi ni dugawu ye. Segu ye kodɔn dugu de ye. Musoya tɛ a la, cɛya ko t'a la, denmisɛn ko tɛ, mɔgɔkɔrɔba ko tɛ. Bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ pour que jamana nin a ka se ka kisi a juguw tɔɔrɔ ma. Ala sago, aw sago. Aw ɲuman nana cogo min na, aw ɲuman sera kɛnɛ in kan cogo min na, an fana b'a ɲini Ala fɛ ka taa ka denbaya kɔnɔ. An bɛ yan, an b'a ka bila la su ni tile. An se mana kɛ fɛn fɛn, an b'o kɛ. Salamu aleykum. Segu, an bɛ an kunda Sikaso kan. Waleya kelen in don min ye taasibila ye, Sikasokaw fana y'o kɛ ka ɲɛsin maa minnu binna, wolomasiri tabaw, sifinw ka tɔn min bɛ yen n'o ye CNJ, ale bolofara min bɛ yen, ani mairie, olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka nin barosigi in kɛ ani nin taasibila in k'ale kɛ ka ɲɛsin min ye jamana ale ye degun min sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na. O la sa, min ye sifinnakaw ye, mairilakaw, dugudenw ni laadalatigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na ka na taasibila kɛ waleya cɛjugu min binna an ka jamana kan banbaanciwale juguya wale kɛbaaw fɛ, n'o o kɛra avril kalo tile 25, k'a jira sa k'a fɔ ko a ma diya u ye bi, a ma diya u ye sini. Min ye batow ye, dugaw ale ni seliw, ka se ka dugaw kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye, diinɛtigiw olu y'o kɛ. Ale Sikaso kelen in kɔnɔna na, hali bi couvre-feu ko a lakurakurayara tuguni. Nka zen couvre-feu kɔni bɛ daminɛ sa min ye mai kalo tile 5 ka taa bila min ye mai kalo tile 18 na. A bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ban sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6. Min ye basigi ni lafiya ye sa, k'o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ, faamuyaliko ɲuman maaw k'o sɔrɔ waleya in na. K'a ɲininen don fana maa ma, n'i bɛ bɔ nin waati in na, sɛbɛnw o ka k'i bolo, n'o y'i ka bugunnatigɛ sɛbɛnw ye, yaasa i ka se ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ, baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka wolomasiri tabaw olu bolo. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kɔnɔna na. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan hɔn sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci ɔhɔn. Wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna aa tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye kerediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da Mɛ kalo tile 6 kununko n'o o bɛnna araba ma conseil des ministres ale kɛra laada la i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen kuluba faama sigiyɔrɔ ko ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi bolo ɲɛbila sariya minnu tara jamana kɔnɔna na conseil des ministres kɛnɛ kan an n'an da don o la jɔyɔrɔ fana dira maaw ma baara bolodalenw ni baara kɛlenw minisiriw bolo olu fana waleya dɔw sigira sen kan minisiri min bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔko kunna n'o o ye Aluseni Sanu ye ministre d'État ale ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan sa min bɛna na yɛlɛma don jamana sugubulon sigili la ale ni maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ sugubulon ko hukumu kɔnɔna na sariya min tun bɛ yen n'o ye décret n'o sigira sen kan san 2020 ani san 2015 o septembre kalo tile 25 o sariyakisɛ in ko ka o falen sabula a yira k'a fɔ sa code min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na sugubulon kunna n'o ye code public de délégation de service public ye ka taa fara min ye marché public yɛrɛ code kan yɛlɛma ko o bɛna don la sabula a yira k'a fɔ ko majɛ caman majɛ caman yera latilenni minnu bɛna na kɛ a la sa u bɛna to k'a fɔ ko min ye sugubulon sigili fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana kan ka sigi ka fara sugubulon ko kan ani ka se ka wari sara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna na ta ba la sariya kura in na ka se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan ɲɛbila sariya in sa ale fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sa marabolo olu bɛ se cogo min na ka sa sariya kura min tun bɛ sariya kɔrɔ min tun bɛ yen n'o o kun sigira sen kan janvier kalo tile 23 ka bɛn san 2012 ma sa ko k'o fana lajɛ k'o falen yɛlɛma min don sa a bɛ tali kɛ mara kamabɔli ni minisiriso in jɔyɔrɔ baara bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna na a bɛ tali kɛ o la minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ nin ye a bɛna n'a to marabolo kɔnɔna na ani bamakɔ yɛlɛma minnu kɛra fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan minisiriso yɛrɛ ka bolofara bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin marabolo kɔnɔna na ni fɛn minnu kan ka kɛ ale ka jɔyɔrɔko la o mana di marabolotigiw ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna na olu baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana ni seko ni dɔnko kunna minisiri Mamu Dafe ale ko ko nin waati in na sa ko ale bɛna na tɔgɔ kuraw da siraba dɔw la kalanso dɔw la an ka marabolo ni bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko ka kɛ ni yɛrɛmahɔrɔnya tali kɔfɛ sa mali kɔni tun ye maaba caman sɔrɔ maaba minnu bɛ yen n'u tɔgɔ bɛ se ka to tariku la cɛw ani musow yaasa ka se k'olu yanga hali bi ko olu tɔgɔ kan ka da yɔrɔbaw la tiɲɛ don dɔw tɔgɔ dara yɔrɔ dɔw la nka bi halisa ko fo kurakurayali ka kɛ minisiri Mamu Dafe kɔni ko taara ni sɛbɛn ye kununko conseil des ministres la ko ka o ko in sigi sen kan fala ye an bɛ min fɔ Dafe nin yɔrɔ in na n'u ye yɔrɔw tɔgɔ da maaw la n'u ko ko nin bɔlɔn in tɔgɔ ye nin ye n'u b'u ka lɛtiriw sɛbɛn u minisiri damaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a fara a kan n'a fɔra sisan ko fɛn min bɛna kɛ avenue Amadu Tumani Ture la ɛ mɔgɔw b'o dɔn cogo di na aw yɛrɛ minnu ye ɲɛmɔgɔ ye aw t'o sɛbɛn aw ye tɔgɔ da yɔrɔw la taamasiyɛn yɛrɛ tɛ u la plaque tɛ u la i t'a dɔn i bɛ kin min kan i bɛ bɔlɔn min kan tɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen mɔgɔ bɛ ka to k'o de fɔ hali bi aw yɛrɛ faama b'o de sɛbɛn kuma dɔ la i b'a ye Bamakɔ kɔnɔna na a fɔ ko arrondissement a fɔ ko commune u k'a lajɛ a ka sigi bɔlɔ kelen kan mɔgɔba ninnu tɔgɔ dali ka ɲi yɔrɔw la mais n'u yɛrɛ somɔgɔw ni limana jɔnjɔn tɛ sɛbɛn tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko nin bɔlɔn in tɔgɔ dalen don na anw bɛ taa sira min fɛ sibi k'o ye Kamajan ye Nka i tɛ plaque foyi ye min b'a jira k'a fɔ ko Kamajan daminɛ filɛ, a laban filɛ nin ye. ATT tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la, général Sumare tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ dɔw tɔgɔ dalen don an ka cɛkɔrɔba la, n'o ye Sedu Bajan ye. Nin si bugunnatigɛ bilalen t'a yɔrɔw la k'a dɔn. An bɛ min kɔni kelen ta kalama, n'o bɛ fɔ tuma bɛɛ, o ye Yamo Wɔlɔgɛmɛ, sabula o ye école karamɔgɔ ka yɔrɔ, olu ta falen kɛ yɔrɔ min na, olu y'a fɔli daminɛ. N'o tɛ a tɔ si bugunnatigɛ tɛ yen, foyi tɛ yen. Donc minisiri n'a bɛ nin kɛ, a k'a fara a kan k'a dɔn k'a fɔ baara in, ale yɛrɛ minisiri tɔɲɔgɔnw, u k'a f'u ɲɛna, n'a bɛ sɛbɛnni kɛ, a bɛ taa kɛ nin bɔlɔn in na, a bɛ taa kɛ nin so in na, a tɔgɔ dalen don karisa la, a bɛ karisa la. O la a b'a to mɔgɔw b'a fɔli daminɛ. N'o tɛ k'a kɛ ten k'a bila ten, nafa foyi tɛ a la. Conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye, nka a sous-préfet o de ka ca kosɛbɛ. Kununko n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na, min ye Wolomasiri Taba ka minisiriso hukumu kɔnɔna na, général de brigade Élisée Jean Daou, ale ka jɔyɔrɔ ko o yɛlɛmana, ale kɛra min ye général de division ye nin waati in na. O sɛbɛn kelen, conseil des ministres kelen fana ye jɔyɔrɔ d'a ma fana k'a kɛ Wolomasiri Taba ka dagatigi ye. Ale bilara Baru kɛlɛtigi nɔ na, o kɛra minisiri ye. Minisiri min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna fala ye, ale ye chef de cabinet kura sɔrɔ k'o sigi sen kan, o ye Bakari Soliba Kulubali ye, magistrat don. Min ye chargé de mission Laurence Duɲɔ, o fana ye sariyatigi ye. Minisiriso min bɛ yen sa, n'o bɛ mara kamabɔli kunna, ale de kɔni ye jɔyɔrɔ caman di kununko fala ye. Sous-préfet premier arrondissement Bamakɔ kɔnɔna na, k'o kɛra Jigi Jara ye. An ka ntolacila in kɔni tɛ dɛ. Aa, nin ye administrateur civil ye, Jigi dun ye ntolacila ye. Sous-préfet arrondissement Luntu, Mariam Ɲangali, ale ye attaché d'administration ye. Sous-préfet arrondissement de Faleya, Asale Ag Rissa, o ye attaché d'administration ye. Sous-préfet arrondissement de Faraba, o ye Ousmane Jɛbitile ye, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Kasama, o ye Zakari ye Jara ye, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Tebije, o ye Jɛnɛbu Sangare ye, ale ye ingénieur informaticien ye. Sous-préfet arrondissement de Tienfala, o y'an kɛrɛfɛla ye yan, Nɛnɛ Diko, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Touba, o ye Sulemani Tamura ye, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Miseni, Isa Samake, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Zegwa, Abubakar Tarawele, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Nɔngɔ Suala, o ye Fatumata Tarawele, ale ye informaticien ye. Sous-préfet arrondissement de Tamani, Musa Tesoge, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Monipebugu, o ye Ibrahima Mayiga ye, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Sansandeng, o tɛ Sinani ye sa wa? Ɔhɔ, Fatumata Sibi, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Duecire, o ye Gundamu fanfɛla ye dɛ, Ane Pierre Arama, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Danga, o ye adjudant chef Musa Banu ye, ale ye Wolomasiri Taba ye. Sous-préfet arrondissement de Wenter Wernerdem Unerdem, o ye adjudant chef Lamine Bagayogo ye. Sous-préfet arrondissement de Nekoyi Mekɔrɛyi Mekɔrɛyi, o ye adjudant chef Michel Dako ye. Sous-préfet arrondissement de Maɲanduye, o ye adjudant chef Labasi Jara ye. Sous-préfet arrondissement de Amsarak, o ye adjudant chef Alassane Sidibe ye. Sous-préfet arrondissement de Tinzawaten, o ye adjudant chef Seku Umar Jɔnsan ye. Sous-préfet arrondissement de Gilija, o ye adjudant chef Karamɔgɔ Tarawele ye. Sous-préfet arrondissement de Teris, o ye adjudant chef major Mamadu Jalo ye. Sous-préfet arrondissement de Datayi, o ye adjudant chef de police Ibrahima Garba ye. Sous-préfet arrondissement de Tayi Oten, o ye adjudant chef major Musa Ag Alassane ye. Sous-préfet arrondissement de Alakaji, o ye chef adjudant chef major Abdramane Mariko ye. Sous-préfet arrondissement de Aigana, o ye adjudant chef Nourdine Musa Mayiga ye. Sous-préfet arrondissement de Intinita, o ye adjudant chef de police Boubacar Bala Samake ye. Sous-préfet arrondissement de Alata Salen, o ye Youssouf Ouattara ye, ale ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Gavinane, o ye Amadou Keita ye, o ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Simbi, o ye Adama Nampare ye, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Jumara, o ye Ibrahima Tiena Bore, o ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Korekara Korekara Kore, o ye Fatumata Jakite, ale ye administrateur culture ye. Sous-préfet arrondissement de Baliya, o ye Salifu Kane, ale ye secrétaire d'administration ye. Sous-préfet arrondissement de Kalana, o ye Mohamed Ikan Ag Agali ye, ale fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Manakɔrɔ, Yaya Sanogo, administrateur civil don. Sous-préfet arrondissement de Sanso, Seydou Guindo, o ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Tchongi, Umar Traoré, ale ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Jaramana, o ye Tayuru Kulubali, o ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Miyema, o ye Misake Kulubali, ale ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Sunsuntuna, o ye Bakari Watara ye, ale ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Timisa, nin ye Buwadugu ye dɛ, adjudant chef major Dawuda Kone. Sous-préfet arrondissement de Galu, adjudant chef Umar Danbele. Sous-préfet arrondissement de Kani-Kɲome, Isa Alassane, ale administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Boulkessi, adjudant chef Agali Ag Musa Timika. Sous-préfet arrondissement de Nyanga Sadio, sous-lieutenant Abibanoun Bouakar Diallo. Sous-préfet arrondissement de Goundaga, Mohamed Ag Alassane, o fana ye administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Menti, adjudant chef major de police Agali Ag Madougou. N'an bɔra yen, min ye minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔko kunna, ale ye attaché de défense fana sɔrɔ Mali tɔgɔ la Bruxelles-kaw fɛ yen, colonel Jakarija Danbele, ale kan ka taa Belgique o sigili la. Secrétaire général agent comptable Mali lasigidenso la sa Luandakaw fɛ yen, o ye Amadu Beyidi Dafe ye, ale contrôleur de finance ye. Secrétaire agent comptable Mali lasigidenso la Riyadkaw fɛ Arabie Saoudite, o ye Ibrahim Kebe ye, ale contrôleur de trésor ye. Minisiriso min bɛ yen sa n'o bɛ kalanko kunna, ale ye secrétaire min sigilen don UNESCO kunna ani ISESCO kunna, o kɛra Adi Jalo ye, o ye école karamɔgɔ ye, ɲininikɛla don. Minisiriso min bɛ ji ani kuran kunna, ale ka chef de cabinet, o kɛra Mohamed Sogodogo ye, o sugandira ale fɛ. Min ye conseiller technique ye, Sidiki Tangara. Maa min fana dalen don ka sa, o ye Fatumata Abdou Mayiga ye. Kajatu Thérèse Danbele, chargé de mission, o ye Arikiya Gaku ye. Minisiriso min bɛ yen sa n'o o bɛ sɛnɛko kunna, ale ka chef de cabinet, o kɛra Modibo Sogoba ye. Min ye chargé de mission, o ye Sanbu Jules Sisoko ye, o ye journaliste ye, ale tora a nɔ na. Min ye Ousmane Kɔnde ye, ale fana taara ka kɛ chargé de mission ye. Alikayi Amadu, o fana ye chargé de mission ye, o ye école karamɔgɔ ye. Min ye madame Jɛnɛbu Jakite, o fana taara ka kɛ chargé de mission ye. Minisiriso min bɛ sifinw ka ko kunna, Falaye, n'o ye an tɔma ka minisiriso ye, chef de cabinet, o ye Musa Banbara ye, o tora a nɔ na ye. Min ye chargé de mission ye, Bubakari Jaje Sango, o fana tora a nɔ na. Madame Aïssata Mayiga, o fana ye chargé de mission ye. Min ye Mamadu Berete, o fana ye chargé de mission ye. Mariyetu Kulubali, o fana ye chargé de mission ye. Umar Keyita, o fana ye chargé de mission ye. Minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa, minisiri min bɛ sigida lakana, saniya ani yiriwali kuntaalajan kunna, ale conseil des ministres da dɔnniya sa ko jɛya waleyaw hukumu kɔnɔna na, u bɛna ɲɔgɔndan sigi kalanso ni ɲɔgɔn cɛ, jɛya bɛ se ka sabati cogo min na Bamakɔ, Kalabankɔrɔ ale ni Kati. O ɲɔgɔndan in bɛna sigi sen kan. A kɛkun ye sa n ka kalanso o ka kɛ yɔrɔ jɛlen ye, n bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na saniya hukumu kɔnɔna na. Fɛɛrɛ in sigikun ye sen kan sa denmisɛnninw sen ka don u ka sigida lakana na. Min ye ɲɔgɔndan in ye, u ni minisiriso bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U y'a jira sa ko kalanso de kɔni bɛna bila ɲɔgɔn na yaasa ka ɲɔgɔn na baara kɛ an ka kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲinan san ale hukumu kɔnɔna na. Baaraw kɔni bɛna kɛ minisiriso fila in fɛ. Baara in yɛrɛ, yaasa ka se k'a fɔ sa ko a daminɛ don ye bi ye, Falaye, ko mɛ kalo tile 7, o tɛ bi ye de, ɔhɔ, k'a bɛ daminɛ bi, n'o ye ɲɔgɔndan ye. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna, maaninfinya tɔbɔtɔli, yiriwaliko ta nasira fɛ, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa bana cɛjuguba min b'an fɛ yan nin ye, ko dɔ farala a kan nin dɔgɔkun in na ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in kan. O la sa, jamanakuntigi ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka tangalanw k'an taalan ye, an bɛ se ka kisi cogo min na bana ninnu tɔɔrɔ ma, sabula min ye kɛnɛya, o de ɲɔgɔn tɛ yen. Bamakɔ, mɛ kalo tile 6 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Masinakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ dɔgɔkun in na ka bɔ 300 la ka na sɔrɔ 500 la bi bi in na, ko min ye litiri kelen kɔni bɛ ka sɔrɔ 600 de la. O yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bolo, butelitigiw de bɛ k'o feere k'u dɛmɛ dɛmɛ k'o kɛ. Masinakaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛlen don ka u ka dugu sigi a sen sabara kɔnɔ, sabula taji tɛ yen, fɛn caman bɛ yen olu tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ, min ye dugutaaw ye, wulikajɔw ni baara fɛn fɛn bɛ kɛ ni taji ye. Magasinw ni butigiw kɔni caman datugulen don nin waati in na, wa a bɛ ka kɛ degun y'u bolo. Banambakaw ka laadala kɔɲɔ min bɛ kɛ san o san ni bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka taa kununko jɛrɛ in, ale baaraw kɛra u ka mairie kɔnɔna na, nka ɲinan ta ni san tɔw ta ma kɛ kelen ye. A ma kɛ jama jɛrɛba ye, a kɛra min ye bonya ni karama kɔnɔna na, min ye kɔɲɔw ye. A yira sa k'a fɔ ko kɔɲɔ 100 de kɔni furusiri sera ka kɛ, n'o y'a sɔrɔ san tɔw la sa gintan bɛ k'a la ka donbolow kɛ, olu si ma se ka sɔrɔ. Kɔɲɔmusow ani kɔɲɔkɛw n'u ka seerew olu dɔrɔn de nana. Cortège o ma yamaruya k'a sababuya kɛ min ye bi basigi tɛ an ka Banambakaw fɛ yen. Dugutigi Melenge Sɛnpara, an b'a fo a n'a ka dugudenw n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen, baara kɛcogo ɲuman o la Banamba a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Zon dɔ ko donna kalanso dɔ kɔnɔ Gawokaw fɛ yen, a kɔni bulukuti ka don kununko kilasi kɔnɔna na, mɛtiri fila o ka saki ka taa n'o ye. Min ye zon kelen, a taara ni moto fana ye. Min ye Gawokaw kɔni kamana ganna sa, ekɔli karamɔgɔ fara kalanden kan bɛɛ lajɛlen ko nin sera ka kɛ cogo di, nin sera ka kɛ cogo di. Waleya in kɔni kɛlen don ka jasiran kun bonya kosɛbɛ ekɔliso in kɔnɔna na, n'o ye Jidarakaw ka ekɔliso ye. U y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa lakana bɛ se ka sigi cogo min na u ka marabolo u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Gawo dugu kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Fala, n y'a f'i ɲɛna cogo min, hijitalaw olu kɔni kun fɔlɔw sera, an ka avion fɔlɔ sera. Maa 4000 min tun bɛ yen sa, n'a ko yirala k'a fɔ ko olu tun tɛ se ka taa, e ko wulikajɔ ma kɛ sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la wa, yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'o la Egyptair seginni ka na. Min ye Ibrahima Jawara ye, ale ye kibaruya minnu sɔrɔ, an ka jɛ ka olu lamɛn. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An balimaw, an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn. Kunnafoni dumanba k'a da maliyɛn bɛɛ tulo kan. An tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ gɛlɛya min tun bɛ compagnie Egyptair, Egypte ka avion ani Mali agent de voyage dɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ko gɛlɛya in banna pewu. Bi arabadonyaba in na, le 6 mai 2026, Egypte ka avion cunna Bamakɔ sɔgɔmada in na 7 heures waati cogoya min na ka na Mali hijidenw ta ka taa n'u ye hiji la. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn. An balimaw, Mali hijiden 4000, alhamdulilahi, gɛlɛya min tun bɛ yen nɔ, gɛlɛya banna pewu. Egypte ani Mali jamana ye ɲɔgɔn faamuya o la sa. Foli ani tanni an b'a di gouvernement de la transition ma, olu ye wulikajɔba min kɛ nin ko in na, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. An balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, agent de voyage yɛrɛ min tun ye contrat signé, an b'u fana fo. Agence fana wulila k'u jɔ, u fana ye koba de kɛ nin na cogoya min na gɛlɛya in ka se ka ban. An balima silamɛw, compagnie Egyptair ka sɔn ka n'an ka hijidenw ta ka na n'u ye Saudiya jamana kan, alhamdulillah. Aa, nin ye kunnafoni dumanba ye, nin ye maliyɛnw lafiya, nin ye an bɛɛ lafiya. An balima silamɛw, o tuma k'a dɔn k'a fɔ Egyptair ka avion ko ani Mali agence gɛlɛya min tun b'a la, gɛlɛya banna pewu. An balima silamɛw, bi sɔgɔmada in na, araba le 6 mai 2026, Egypte ka avion cunna Bamakɔ aéroport ba la cogoya min na an ka hijiden 4000 ka n'u bɛɛ cɛ ka na n'u ye Saudiya jamana kan. Alhamdulillah, Ala ni ce, aw ni ce, aw ni baraji. Ibrahim Jawara, assalamu alaikum. Fala ye, n'an bɔr'o la, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu fɔli daminɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na. aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Fasokaw fɛ yen, min ye tɔnjɛkulu minnu sigilen don fasodenw tɔgɔla ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a fɔ min ma ko association, o 200 u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni cira, sabula sɛbɛn t'u bolo, tɔnw tɛ lajɛ kɛ i n'a fɔ sariya ye yamaruya minnu d'u ma. U y'a jira sa k'a fɔ ko nin tɔn ninnu caman kɔni bɛ yen bi, u tɛ ka se k'u ka baara kɛ. Min ye Burukinakaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko jɛkulu o jɛkulu bɛ yen, fɛn ye tɔn jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni sɛbɛn b'u bolo, n'u tɛ ka se ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ, jɛ tɛna kɛ ka kɛ n'a ye tuguni, u ka to yen ten dɔrɔn ko tɔn sɛbɛnw bɛ u bolo. Kɔdiwarikaw olu ka kalata tɔnba, n'o o ye u ka CENI ye, a bɛ fɔ o ma ko CEI, olu y'a jira sa k'a fɔ k'u y'o filenkolon ci k'o daakolon ci. Min ye conseil des ministres yɛrɛ ye kibaruya in di, u ka minisiri n'o ye Amadu Kulubali ye, ale ye laseli kɛ kununko conseil des ministres baaraw bannen. Egyptekaw olu fɛ yen, min ye maaw ka sɔrɔ kɔni ko a dɔgɔyara kosɛbɛ ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ yen, kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa 14.9, a jiginna ka kɛ ni avril kalo in ale kɔnɔna ye, k'a sɔrɔ mars kalo la sa sɔrɔ tun bɛ maaw bolo ka taa se fo 15 ma buruburu 2 ma. U y'a jira sa k'a fɔ ko nin gɛlɛya in kɔni sɔrɔla min fɛ sa, kɛlɛba min kɔni n'o kɛra, ale ni tajiko gɛlɛya min kɛra ka kɛ ni Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ ye. Tanzanie ale ni Kenya olu jɛra sa k'a jira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu kun sigilen u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye douane ko ye saraliko la, k'u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen, sabula bi degun bɛ yen. Jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in tɛ se ka to sen na. Yamaruya in taara taama senfɛ, taama min ni Kenya jamanakuntigi William Ruto ni ale y'o kɛ Tanzanikaw fɛ yen. U b'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ min kɔni kun sigilen don sa, n'o ye saraliko ye douane ko ta nasira fɛ, jamana fila in jɛra ka o wuli ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Faransikaw fɛ yen, a jirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na, min ye taji ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la 11, a jiginna ni o de ye, sabula maaw kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ, taji tɛ ka se ka sɔrɔ. Ko nin kɔni y'a to sa, min ye faransikaw ye, u y'u taabolo falen ka min ye dɔbɔ mɔbiliw bolili la ka taa yɛlɛma tɛrɛnw ale ni fɛn wɛrɛw la, yaasa taji ko gɛlɛya min bɛ yen, u bɛ se ka pan o kunna cogo min na. U ka jamana minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna, ale y'o kibaruya di. États-Unis-kaw fɛ yen, u ka jabɔ ale ɲɛmaaba ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 87 la. Maa kofɔlen sa, ale yɛrɛ kɔni dɔnna kosɛbɛ, sabula maa min don a nisɔn ka di, nka bana o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ, n'o ye yɛrɛyɛrɛ bana ye. Yɛrɛyɛrɛ bana ni dusukundimi bana ni fasadimi kɔni, ko o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ nin waati laban in na. A yɛrɛ tun tɛ bɔ kɛnɛma tuguni. CNN a y'a sigi sen kan san 1980 san ka baara di denmisɛnninlakaw ma, min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun bɛ bɔ kunnafonidi kalanw na, n'u tɛ se ka baara sɔrɔ, a y'a sigi olu kama États-Unis-kaw olu fɛ yen. Kɛnɛya ko ta nasira la sa, maa saba bɛ yen sa, bana min bɛ sɔrɔ ni ɲinɛw walima toto n'olu y'i kin, o bana cɛjugu in sa, k'o kɔni yera maa saba la, maa saba min kɔni tun bɛ bato dɔ kɔnɔ, bato min n'o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cap-Vert-kaw fɛ yen k'i kunda min ye Hollande kan. O la sa, maa saba in kɔni k'u y'u bɛɛ lajɛlen labɔ diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba fɛ sa ka taa u furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na. Min ye fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa, jamana saba in olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na, n'o ye Espagne ye, Pays-Bas ale ni Cap-Vert. A yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye ngilɛw ye, u ko ko nin tɛ t'u fɛ yen dɛ, n'u furakɛra ka ban u bɛ taa de. Tiɲɛ don, bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ sa, nka u nana n'a ye cogo min na, olu sirannen don a kɔlɔlɔ ɲɛ. Ni furakɛli banna, diɲɛ seleke naani k'u ta ka taa n'u ye. Sifinw n'u minnu si ma san 17 sɔrɔ, olu ka sennantolaci farafinna tɔgɔ la, o kan ka taa kɛ Marɔkukaw fɛ yen. Baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 13 ka taa bila juin kalo o tile 2. Min ye ntolaci min bɛ tulon daminɛ sa, Tunisie ale ni Maroc olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. A bɛ taa ntolaci terrain min na sa, o tɔgɔ dalen don Prince Moulay Alassane na, ni Ala sɔnna a ma. Fala ye min ye halisa kɔkan kibaruyaw olu hukumu kɔnɔna na ye, An b'a jira sa k'a fɔ Afrique du Sud kaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ, min ye taji sɔngɔ bɛ ka yɛlɛli min kɛ nin ye, olu na jagoya ka dɔ fara u ka sɔngɔw kan. O la sa, min ye Sud-Africainw ye, u tun ye don min fɔ ko o ye o tun ye kununko ye. Fɛɛrɛ fɔlɔ sigira sa, taji kɔni bɛ yen, nka dɔ faralen don a sɔngɔ kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na yaasa a kana tigɛ ka ban pewu. O fɛɛrɛ min sigira sa, ko min ye maa caman kɔni jɛra n'o ye, sabula dugudenw bolo a sɔngɔ ka caya ka sɔrɔ, o ka fisa ni a tɛ ye. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka baabu kuncɛli la. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna, kununko ale ye kibaruya bɔ k'a bi k'a jira sa k'a fɔ min ye an ka waajulikɛlaba n'o ye Sɛki Mamadu Dunbiya, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Madu Dunbiya, to san 76 la bana kuntaalajan senfɛ. Nin waleya in hukumu kɔnɔna sa, minisiri ye taasibila kɛ min ye sangafo ye ka ɲɛsin fure ma. Maa mafalenba in, a yɛrɛ somaaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'a ka janaja bɛ sɔn ka kɛ sini. Ibrahima Jawara, ale ye min sɔrɔ o ko kan, an ka jɛ ka o fana lamɛn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. An balima asilamɛw, assalamu alaikum. Bi kunnafoli man di koyi. An ye kibaruya sɔrɔ bi, an balimaw, k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba Sheikh Madu Dunbiya, Allahu akbar, ko a fatura bi. An balimaw, an bɛ dugawu don kɛ Sheikh Madu Dunbiya, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa a ma, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. An balimaw, Sheikh Madu Dunbiya, a ye baara min kɛ silamɛya la, waajuli la, Mali la, a ma dogo mɔgɔ si la. Allahu akbar. An ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in, a ye diɲɛ to bi. An balimaw, ni bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. An bɛ dugawu don kɛ Sheikh Madu Dunbiya, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa a ma, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Maliyɛnw, a ye dugawu k'an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in dɛ. A ye baara min kɛ silamɛya la, waajuli la, Eskey, Allahu akbar. An balima silamɛw, Sheikh Madu Dunbiya, a ka janaza baaraw, o bɛɛ bɛna kɛ juma nata le 8 mai 2026, jumaseli waati, a ka du kɔnɔ Ɲamakɔrɔ. Sheikh Madu Dunbiya, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa a ma, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ayiwa, an bɛ dugawu kɛ Madu Dunbiya. Salon an yɛrɛ y'a kumakan tɛmɛ yan, sabula bana tun y'a sɛgɛn kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔn kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. N'a bɛ taa jɛ, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Nin bɛ dan sigi bi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita, Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ. A k'an bɛn ni Ala sɔnna ma su in na baabu ale kɛnɛ kan, n'o ye hakilina falen falen kɛnɛ ye. Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka san ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana tanga. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ.